Sabu ko muso dɔ de don y'a ɲininka ko cɛ dɔ ko ale y'a mɛn waajulikɛla dɔ ma, a ko ni cɛ muso b'i bolo fila, saba, naani, ko a dagara i ka muso dɔ ye, a ya a k'a ka don fɛɛrɛ a ka sinamuso ma. Cɛ bɛ taa si sinamuso fɛ. Dɔ ye video in bila ne la o, mais a dɔw ni n ma ɲininka de, n tɛ kuma u kan direct tɛ. U ye video ci ne ma fo siɲɛ fila k'i to n bamusokɔrɔba banniyɔrɔ la, burusu yɛrɛ la. Karamɔgɔ ko in b'a fɔ ko a dagara sinamuso a k'a ka don fɛɛrɛ a ka sinamuso ma, cɛ bɛ taa si a fɛ. Misali la, n'u bɛnna 5000 de, nin bɛ 5000 d'a ma a ka sun, cɛ bɛ taa o si sinamuso fɛ. Ah, ou bien ni musakani dɔ nana a ma, a ka taa a ka sinamuso fɛ. Ayiwa, denkundi dɔ nana ne ma, kɔɲɔ dɔ nana ne ma, n mako bɛ wari dɔ la bi, n ka sun in b'a fɛɛrɛ ma pour i bɛ min di ne fana b'o kɛ n ka musakani ye. Cɛ ka taa si fɛ, a ko baasi t'a la, a bɛ se ka kɛ. A ɲininkali taari ma burusu la. Ni ko ko naani ma, sani ne ka kuma la fɔlɔ, n b'a sɛgɛsɛgɛ de fɔlɔ, parce que n b'a dɔn nin masayila a bɛ kitabu min kɔnɔ, kitabul fiqh ala majahib, ala majahib al arba, kuma in b'o de kɔnɔ. Mais ale y'a fɔ cogo min, olu m'a fɔ cogo la dɛ. Ni sinamuso, n'i b'i ka don fɛɛrɛ i ka sinamuso ma, e kelen hakɛ tɛ si so in. Cɛ bɛ t'i ka sili min k'i fɛ, i kelen ka hakɛ tɛ o. E ka hakɛ b'a la, cɛ ka hakɛ b'a la, cɛ bɛ jɛn n'a ye dɛ. Alfiqh ala majahibil arba, a y'a fɔ cogo min, fo i cɛ de ka jɛn n'a ye. Ni cɛ jɛnna n'a ye dɛ, donc i bɛ awa a fɛɛrɛ ma, cɛ bɛ taa si a fɛ. Mun ni ko ni cɛ ko hali ni denw fɛrɛ bi, ne mako b'a la ka si e de fɛ, a bɛ bɔ wa? A tɛ se ka ɲa bara. Sarati yɛrɛ, i cɛ ka jɛn n'a ye. Don tɛ e kelen ta ye, i n'i ka cɛ de jɛn don. Ale de ka hakɛ don, a ka hakɛ b'a la, fo ale de ka jɛn n'a ye. N'a ma jɛn n'a ye, a tɛ daga a ka kɛ. Ni cɛ jɛnna n'a ye, n y'a ye fiqh ala majahibil arba. Hali bi n tun b'a sɛgɛsɛgɛli la pour n k'a sɛgɛsɛgɛ. Ni ne ye kuma ye nin kitabu la ten, i b'a sɔrɔ majahabi dɔw de y'a fɔ. Mais est-ce que kuma in sahara ou bien ma saha, o bɛ hatagɛ ka mufti baw de ka kuma ye o la, minnu bɛ kuma masayila la k'u fara ɲɔgɔn kan. Mais n y'a ye nin cogo kɔni la fɔlɔ, ayiwa, kitabul fiqh ala majahibil arba. Mais sarati b'a la, cɛ de ka jɛn n'a ye. Ni cɛ ma jɛn n'a ye, a tɛ se ka kɛ. Ahan.